Aw ni yang ma amina buruni farsi dɔ de kɛ ale ko de manja. An ka pɔli sigilen ta kan an bɛ tulu dɔɔni dɔrɔn k'a la i n'a fɔ kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔɲango. An ka sɛbu tigɛlen misɛnyalen i b'a kɛ kun ye kun min bi bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'o k'a la k'a yira ɲɔgɔn na dɔɔni. N'a sɔrɔla sogo de b'i bolo a n'o fana ka di kosɛbɛ. An ka sɛbu jini jalen an bɛna kɛfɛn mugu k'a la, kɔkɔ dɔɔni, poivre mugu dɔɔni, coriandre mugu dɔɔni ani paprika mugu dɔɔni. N'a sɔrɔla nafɛn wɛrɛ mugu b'i bolo minnu bɛ se k'a sankɔrɔta ka tɛmɛ nin kan i b'olu bɛɛ dɔɔni fara a kan. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn bila dɔɔni. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka soja k'a la sa. Soja in kɛ ale de bɛ kabako da dumuni kan k'a sɔrɔ hali a m'a dabɔ a kama yɛrɛ. A b'a minɛ k'a diya ka timiya wuli a la. An yɛrɛ ma sigi ni timiya min ye. A ji jalen filɛ nin ye an bɛ tuuru se an ka buruninw ma sa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a fɔ farisi de, ni farisi ko kuma kɔni fɔra dɔrɔn an bɛ cɛ ɲumanya ko de la. An b'a tigɛ tan cogoya in na k'a bu bɔ a kɔnɔ dɔɔni. I tɛ bu in bɛɛ bɔ a kɔnɔna na dɛ. A tigɛlen ɲuman filɛ nin. An ka jaba dɔɔni tigɛlen an b'o k'an ka sɛbu sotelen kan. Poivron dɔɔni, karɔti cerencerenin n'a y'i ja i b'a sin. An bɛ layi dɔɔni dɔrɔn k'a la, n'a y'i ja i kan'a kala yɛrɛ. Ani persili ɲɔkirilen an b'o tilan. Laban na an mago bɛ s'o tɔ ma. An b'a don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'an ka da sigi. An ka da sigilen ta kan an bɛ bɛɛri dɔɔni k'a kɔnɔna na. N'a y'i ja i bɛ se k'a kɛ pɔli la dɛ komi ne yɛrɛ ka da in pɛnpɛrɛlen don. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka buruninw ta k'olu da a kɔnɔna na. An b'a da k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka kɛfɛnw ta sisan ka n'o k'a kɔnɔna na. A bɛɛ kɛlen ɲuman kɔnɔna na n'o y'an ka kɛfɛnw ye an bɛ foromaji mozzarella k'a la. N'a sɔrɔla mozzarella t'i bolo i bɛ se ka foromaji vache qui rit k'a la. An b'a datugu o ka yelen a sanfɛla la miniti 15 bɔɲango. I t'a tasuma caya dɛ. Miniti 15 sera an bɛ zeyituni k'a sanfɛla la n'o ye olive ye. I bɛ olive ni dɔɔni fili a sanfɛla la. O n'a dundala ka di wa a b'a ni minɛ k'a pari ten dɔ. An b'a datugu a da la kun miniti 10 bɔɲango waasa u ka kolokolo ɲɔgɔn na. Miniti 10 sera an b'an ka persili ɲɔkirilen tɔ k'a kan sisan. O b'a tɔ ye ko ɲɛ an bolo. Komi ne ka sɛbu tɔ tora ne ye avocat dɔ fara a kan. Nin burunin kan ka sɔrɔ boulangerie bɛɛ la. Ale de cɛ ka ɲi nɔ wa a bɛ sin k'i teliya ten nɔ k'i kɛ gorobinɛni ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma sigi ni gorobinɛniya min ye. An bɛ nin don a kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka fɛnw placeli dabɔ ɲɔgɔn kan sa. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw ni maanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.